Auni yang mane ni mana jumembe kama Alf Bahar moko ka APC kome ale sisa. Abe TikTok kan mena ka lien bila bar d'info la. Abo abonné ala sabula abe to ka reset nu fana di. Alf Bahar tigi no ye ayita ye amina je kale buluno laje gala nga ne ba ɲɛfɔ ndala. Koma dogondan shila jala amina shede jeni ani sogo. Olasa amago be jɔ APC chamana. APC min dabɔlen no sɛman fɛn dɔrɔn kama o b'a fɛ yen nɔ o bɛɛ ɲaminen don ɲɔgɔn na curcuma bɛ yen nɔ poivre blanc bɛ yen curry bɛ yen nɔ a n'a ɲɔgɔnna caman an ka sɛbu tigɛlen ɲuman an bɛ moutarde cuillère ba ɲɛ kelen k'a la APC min dabɔlen no sɛ kama an b'o ɲɛ kelen k'a la ka tila tuguni ka na coriandre dɔɔni k'a la poivre blanc dɔɔni ale ka di jenimanfɛnw na an bɛ kɔgɔ k'a la i b'o kɛ k'a bɛɛ i yɛrɛ sago ma curcuma dɔɔni a n'an ka kɛfɛ binkɛnɛw ani tulu dɔɔni an b'o fara kan ka sɔrɔ ka n'a don ɲɔgɔn na kosɛbɛ an b'ale datugu k'a bila kɛrɛfɛla la kana se sogo ma sogo fana n'an bɛ moutarde cuillère ba ɲɛ kelen k'a la an ka kɛfɛn binkɛnɛw susulen ɲɔgɔn na an b'o cuillère ba ɲɛ kelen fana k'a la ka sɔrɔ ka na APC ta APC min dabɔlen don sogo ko ta fanfɛla la o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ curcuma dɔɔni fana k'a la ale de ka ɲi nɔ digestion ma kosɛbɛ a bɛ dumuni bayɛlɛmaja maa kɔnɔ kosɛbɛ an bɛ sɔrɔ ka poivre blanc dɔɔni k'a la ka kɔgɔko in kɛ k'a bɛn an yɛrɛ sago ma an mana tila an b'a datugu k'a bila kɛrɛfɛ waati damadɔ wasa marinade ninnu ka don a la kosɛbɛ o kɛlen kɔ an b'a don kala la cogoya min bɛ bɛn an yɛrɛ sago ma ka sɔrɔ ka n'a jenini dabɔ sanga damadɔ dɔrɔn an yɛrɛ bɛ sin k'a ye ten tɔ a mɔna k'a ban pewu a bɛ snapchat sanfɛ a bɛ tiktok kelen in sanfɛla la yan nɔ n bɛna a ka tiktok tɔgɔ bila wasa a ka se k'a tɛngun a la a n'a ka nɛgɛjuru sira aw bisimila